nin chinois kɛ in bi bɔ Bamakɔ a bi taa Conakry Boubacar k'i k'a dɔn a ma sɔn nafolo min n'a b'a kun ni devise don n'o ye awa wari ye tubabu ka wari Boubacar k'i k'a dɔn ani valise in bi don cabine de kɔnɔ a ye wari in dogo 10 500 euros 10 500 euros ça fait à peu près 600 et quelques millions hein? Ah oui. Oh, ayo. Boubacar sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u y'a datugu la k'a da jaba la kabini n'a nana mun b'i kun foyi tɛ ne kun n ka finininw don Boubacar k'i k'a dɔn foyi tɛ n ka finininw don douaniers tɛ jɛn n'o ye sabula mansinmafɛn bɛɛ douane bolo bi aéroport la Boubacar hali miseli n'a dogolen don i k'a dɔn olu b'u tɛgɛ d'a kan o yɔrɔ bɛɛ u ye mansin da n'i ye mansin kule k'a mɛn vuu a b'a kun mansin b'o de fɔ koyi ni fɛn b'i kun mansin mana kule a b'o de fɔ a b'a kun Boubacar u sina ka a b'o de fɔ koyi u sina ka fɔ dayɛlɛ Boubacar ni wari poyi tɔ ye u k'a ma ko cɛw an ma bɛn ni ka dɛ i ɲininkara k'a fɔ mun b'i bolo k'a déclarer e ko foyi t'e kun ni dun y'a jumɛn ye a ye jɔnkala fɔ a ko jɔnkala ale tun b'a fɛ k'i dogo ka bɔ ni nin wari bakulen ye k'a sɔrɔ a m'a déclarer Boubacar i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ u ye tɛgɛ d'a kan ani ɲangini min ka kan o bɛ d'a kan Boubacar ka k'o don ɲɛ min ye ntɛnɛndon ye k'a dugu jɛ Boubacar i k'a dɔn nin kalo tile 10 min ye douaniers ye camion belebele camion citerne dɔ camion ben Boubacar a falen min kɔni ye awa tɔni 1693 ni 93 ye min ye sɛ ye Boubacar k'a dɔn sɛ min don maa t'a bɔ yɔrɔ dɔn min ni min bɛ sɛ in na maa si t'a dɔn k'u den ka don n'a ye sabula u bɛna feere an ka sɛko yarɔ o ti ban u bɛna feere mɔgɔw ma Boubacar k'a dɔn kuma min ayiwa ni sɛ in ye sira minɛ k'i kun da hali de Bamako kan Boubacar o y'a sɔrɔ u b'a k'a dɔdɔlima a taara i jɔ yɔrɔ min u sina ka n'u jɔ a kɛrɛfɛ tɛ kɛlɛw Boubacar k'a dɔn 3h du matin Kalabankura sira in na Boubacar k'a dɔn u y'a mobili bolila ɲininka bɛɛ ni mun b'e kun Boubacar k'a dɔn bɛntigiw ko foyi t'a kɔnɔ cɛjɛ kɔ u ye basi kɔrɔta ka taa sɔrɔ sɛ cɛnjɛ yɛlɛmana cɛnjɛ sina ka yɛlɛma ka kɛ sɛ ten Boubacar o yɔrɔ bɛɛ u ye tɛgɛ d'a kan ten gami Boubacar mobili boliba ani min b'a kɔnɔ maa min da don sa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sɔrɔ ka kɛ ni ka se k'a si dɔn a ko douaniers bɛ nin baara min na nin ye Boubacar k'a dɔn jamana ɲɛmaaw ka hakilina don sabula Amadu Konatɛ directeur général de la douane Boubacar k'a dɔn Simbo kɔni bɛ wuli ka jɔ min na jamana kɔnɔ dan t'a la